كأنهم هربا أبدال أبرهات أو عسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتحم مولاي صلي وسلم دائما أبدا. الحمد لله رب العالمين أم على تنوكا أبركدا كسليكي دولا صهيرما كنوي على كرباي kisi ani nema baka anasomgo bela jile ani mawo ma de yutu nya fokata jodunse ala kanin aw bey o jamakul sanuma ife bi wajuru keneka ni anye segu ka be avril kalo aletlem goni shegi masamba fla ani muga ani nani o min bena segu mauludu ale duwa kalama ka wala dunya ka fo mauludu duwa kala an kumbaye ka chaya abeke wula felawla nga ka kenyani tlebo min be sina an fana karamugo haramadin hina minani ani ube digu mun soro o koso ay yamariyaw di ko ka bara mbela jelen ke sufela fe wa okera lafia badi moni fiuma namanye ka fo ale mo ke tira hinay ka nyesi mauma wa ale kera bi awma hinaye jamana de unga lafia anu ka hakili sigi sunitle abode nyini ka selen ko kene kono kuma kala munun kumana angunyo oira awla ka teme bara kun folola ngani sigidayna awbena karamogo edda kurnya flami lase kenen konnana yani duwa kala niche amina ode iraula nen au angajeka anyamada ofe. أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثير إلى يوم الدين. آمين آمين. سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. أسلموا. أمي على دفو. ala mi yan fara ɲɔgɔn kan ni kɛnɛ in ka seguya an bɛ ala fo k'a barikada ka sɔli an ka kiraba kan muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ka sɔli a sodungɛ sanumanw kan ka sɔli a ka sahaba ɲumanw kan su in na an b'an ka foli ɲɛsin segu duba bɛɛ ma a karamɔgɔ du bɛɛ a alimami du bɛɛ a mɔri du bɛɛ an ka foli bɛ a bɛɛ ye o foli kɔfɛ an b'an ka foli ɲɛsin an ka kerecɛnso fila ma u y'an bonya ka na an ka kɛnɛ kan an b'u fo k'u wale ɲuman dɔn an ka laadalatigiw an b'u fo an b'u wale ɲuman dɔn min bɛ donsoya sira kan min bɛ hali bi tu sira ka boli kan an ka foli b'a bɛɛ ye parce que an ka silamɛya ko kuranɛ ko ala kumakan na sɔrɔ ala min kɔrɔtara a ko ni kafiri bolitigi bolila ka na kalifa e silamɛ ma kuranɛ ko i ka kalifa minɛ fa ajiru ko i ka kafiri ni boli kalifa minɛ silamɛ k'a kɛ i kana to jugu ka s'a ma nga i ka diinɛ fɔ a ye i ka kuranɛ kalan ka ala ɲɛ fɔ a ye ko n'a y'a faamu o don n'a ma faamu i kana jagoya ko i k'a bila a ka ma'amanu na a bɛ fɛ i b'a ɲininka n'a ko n ti kɛ silamɛ ye i b'a fɔ baasi t'a la mɛ e nan'i kalifa ne ma i bɛ fɛ n ka mun kɛ a ko taa ni ye komi bagadajikaw de bɛ nɔfɛ taa ni ye sɔmɔnaso la zomɔgɔw bɛ yen n'i ye sɔmɔnaso sɔrɔ maa si tɛ se ka se ma kuranɛ ko abileho ma'amana ko i ka taa bila yen de kafiri n'a ka boli k'i ka taa bila yen kana to juguw ka s'a ma an ka kuranɛ y'o de fɔ a ye o tuma na ala ye min fɔ silamɛya la man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur n'a ka di mɔgɔ min ye kɛ silamɛ ye n'a man di ye a to yen wajibi tɛ silamɛya la nka danbe ko la an bɛɛ bɛ ala sɔrɔ yen n bɛ fɛ ka mun fɔ n bɛ fɛ k'a yira maliyɛnw na ko an bɛɛ ye kelen ye kɛ silamɛ ye kɛ kerecɛn ye kɛ yahudiya ye kɛ bolisɔnna ye an bɛɛ ye kelen ye
an ka diinɛ y'an kungo ye a yɛrɛw ta y'a kungo ye lakum diinukum waliya diini kuranɛ y'o de fɔ an ye i ka diinɛ b'i bolo ne yɛrɛ ta bɛ n bolo nka an bɛ ɲɔgɔn bilasira ni ala ye min kanu ni ne ta ye o bɛ fara ne kan ni ala ma min kanu ni ne ta ye o yɛrɛ hakili ye min d'a ma a bɛ baara kɛ o de kan wajibi tɛ yen wajibi tɛ yen marifa bɛ se farikolo la mɛ a tɛ se dusukun na ni ne taara boliso la ka taa marifa ɲɛsin bolisɔnnaw ma n'a ma tuubi n b'aw bɛɛ faga sisan u siranna n k'u k'a fɔ la ilaha illallah muhamadu rasulullah u y'o fɔ n ko ayiwa a ye wuli ka seli n'u siranna marifa ɲɛ u bɛ wuli ka seli mais est ce que dusukun in kɛra ala fɛ wa karabali tɛ silamɛya la nkalon don nkalonfin mana n bɛ fɛ k'a fɔ ye an bɛɛ ye kelen ye ala y'o de fɔ an ye fana alakira y'o de fɔ an ye mɔgɔ min ka surun ala la bɛɛ ye min siranna ala ɲɛ an bɛ kɛnɛ min kan sisan kɛnɛba don walahi dugawu bɛ minɛ yan a b'a kɔrɔbɔ ŋaniya minnu bɛ yen a y'u ɲɛsin ala ma Aïdara tɛ se ale t'a kɛ dɛ ne yɛrɛ ta caman bɛ yen o ma ɲɛnabɔ o kɔrɔ ye ne tɛ se ni ne tun bɛ se n bɛ n da o ɲɛnabɔ fɔlɔ ala de bɛ se a b'a ka ŋaniyaw labɛn ka bila setigi ɲɛ dugawu kalannaw bɛna dugawu kalan walahi n'i yɛrɛ ka ŋaniya ye i bɛ yɛlɛmɛ dɔ ye kabakolo in d'anw na gansan dɛ kuran ninnu ni esansi banna sisan nin bɛɛ bɛ sa mɛ e k'i fa ɲininka ko a ye tile kɔrɔ fɛ don jumɛn a y'a sɔrɔ ye vidage tɛ k'a la a pièce ma changé i b'a dɔn ko kotigi dɔ bɛ yen min bɛ tɔw ɲɛ nin bɛɛ kɔfɛ nin ko ninnu bɛɛ bɛna ban an bɛ cɛw de nɔ na yan segu ya cɛbaw tɛmɛna yan minnu ko ala kota kira kota mɔgɔ b'a yiri k'a bɛ gɛrɛ u la k'u lamɛn u bɛɛ da de la o b'a yira an na ko kow bɛ ban jɔn kunnanti ye jumɛn ye i ka waati la i ta banna cogo di an k'an k'o de ɲɛɲini n'o tɛ ko ninnu bɛ ban an bɛ gouverneur fo an b'a ka faamaw fo n'o y'an bɛɛ ka faamaw ye maa o maa tɛ ɲuman dɔn kafiri ka fisa i ye kafiri dɔw bɛ ɲuman dɔn wulibali don dɛ alakira sɔlɔlahu alaihi wa sallam n bɛ kuma n karamɔgɔw de cɛla yan kɛlɛ dɔ la a ye jɔn caman minɛ mɔgɔw nana intervention na mɔgɔw nana ka kira deli ko k'u bila kira ko a t'u bila mais a y'i kale ka kafiri dɔ tɔgɔ fɔ bolisɔnna dɔ josɔnna kira ko walahi ni nin kun ye n deli n b'u bila an karamɔgɔw bɛ yan bɛɛ dɛsɛra a la mais a ko a ye kafiri dɔ de tɔgɔ fɔ o kafiri ko n'o kun y'ale deli malgré kafiri dɔ a bɛ jo sɔn ko a tun bɛ mɔgɔ ninnu bila o kama pourquoi parce que kunun tɛmɛna a kana ɲinɛ ɲuman kɔ faqidu shay'in la yu'ti fɛn min se tɛ mɔgɔ ye a tɛ se k'o kɛ mɔgɔ ye dɛ nka mɔgɔ min hali n'a ye dɔrɔmɛ d'i ma a t'i kɔnɔ kira ye nin kafirikɛ in fɔ pourquoi mun na kira de taara Makan kɛrɛfɛ dugu dɔ la burusi kɔnɔ ko Tɔif kira taara Tɔifu a bɛ taa kuma mɔgɔw fɛ k'u waaju Tɔifukaw ye denmisɛnw ni fatɔw bɔ lagalakatɔw u bɛ kira kɛrɛ ni gabakuru ye fo k'a jogin
kira tilala min kɛ kira ko a bɛ segin ka na Makan Makan ka dɔw ye groupe dɔ dilan ko kira bɔra ko n'a ko a bɛ segin k'u k'a kunbɛn k'a faga u kana sɔn a ka don Makan kira kamana gana a kamana gannen dugutala dɔw tɛmɛntɔ olu bɛna Makan a ye o dɔ kunbɛn exemple dɔ quoi a ko n'i sera Makan i ka taa fɔ Tarawelelakaw ye ko n balilen don ka don faso la n'u bɛ se ka n ladon o ye Makan kabila dɔ ye quoi n ye exemple de di pour que faamu ka nɔgɔya o tigi ko baasi tɛ o nana o taara Tarawelelaka ninnu fɛ yen mais u taara minnu fɛ yen kafiriw de don josɔnnaw de don u ma sɔn Ala ye mais kira kamana gannen y'a jigi sɛmɛ u la Ala ta kɔfɛ ciden nana k'a fɔ Tarawelelakaw ye ko kira ko a bɛ don Makan ko mais dɔw labɛnnen don k'u b'a faga yan'a ka don ko yala a bɛ se ka jɔ a jigi kɔrɔ k'a ladon wa faso in ko ciden ma ko taa fɔ a ye k'a kana k'a kana u taara fɔ kira ye ko ko n ka taa fɔ minnu ye u k'i ladon k'u ko k'u sɔnna k'i kana o yɔrɔ bɛɛ Tarawelelakaw ye kabila bɛɛ wele kamalenkɛnɛw ko bɔn a y'a labɛn u ko mun bɛ yen ko non a bɛɛ ka kɛlɛminɛnw ta sisan a kana faso da la kafiri bolisɔnnaw u bɛɛ taara kɛlɛminɛn ta k'u labɛn ka n'u jɔ faso da la cɛkɔrɔba ko tun bɛ to ɲɔgɔn ta la fɔlɔ dubaw de b'o dɔn ni dutigi ko min hali ni nkalon don duden bɛɛ bɛ s'a nɔfɛ o de tun b'an fɛ yan Segu fɔlɔ fo n'i ye longueur ɲini sa cɛ bɛɛ nan'i jɔ faso bɛɛ nana ka na cɛkɔrɔba ka wele lajɛ ko an filɛ nin a ko bɔn wele tɛ baasi ye Kuresikaw ka yatimɛden Muhamadi ale de y'a jigi sɛmɛna ko a balilen don ka don Makan n ye layidu d'a ma n ko a bɛ don o tuma na a ye bɔ ni min bɛ sa yɔrɔ min na o bɛ sa yen yatimɛden ka don u ye kira ladon kira donna faso la o la kira ko bɛɛ dɛsɛra a la mais a ko ni nin kafiri kɛ walima a ka duden dɔ ye ne Mamadu deli n b'u labila sabu kunun tɛmɛna a y'a janto fitirimɔliya la a maɲi kana ɲinɛ mɔgɔ ka ɲuman kɔ hali n'a ka dɔgɔ o de la n ko n bɛ gouverneur fo k'a ka ɲɛmɔgɔw fo n'o ye an bɛɛ ka ɲɛmɔgɔw ye bi an bɛ na yan u ye marifatigiw danga ka na Segu yan olu segitɔ segira k'an ka ko to Ala bolo ani gouverneur gouverneur fana y'a ka cɛdenw di Ala ta kɔfɛ olu de bɛ bila an ɲɛ an bɛ taa yɔrɔ o yɔrɔ n kan k'u fo o la k'u waleɲuman dɔn ka fara gouverneur yɛrɛ ka ɲumanya kan an b'o fɔ a ye an tɛ sɛgɛn ne m'a fɔ Segukaw de y'a fɔ an ka kuma na yanni kuma ka di ne ma Salasini n ko anw b'a fɔ Segu ten ko ne ka gouverneur fo ko gouverneur ye karamɔgɔw bonya ko a m'a yɛrɛ bonya a ma fanga kɛ ka mɔgɔw dɔgɔya Segukaw de y'a fɔ ne o la an ye gouverneur sɛbɛkɔrɔ fo an bɛ segin k'a fo n'i yɛrɛ dɔgɔya Ala b'i bonya mɔgɔ ye mɔgɔ de ye n'i kɛra faama i kan ka Ala faama fo
i kan k'i yɛrɛ dɔgɔya i ka mara ye i kan k'o bonya fanga y'o de ye ni fanga yadara mɔgɔ bi sa bani Allahu akbar Firawuna yadara a mago sara Allahu akbar kara Namuruzu yadara a mago sara Allahu akbar Ala kana o yada amin amin ala sɔn gouverneur ko ka dugawu kɛ fana ko jalagu dɔw bi sen na ko Ala bɛ se k'a bɛɛ kɛ hɛrɛ ye cogo min na jamana ma ko an k'o dugawu kɛ an b'a la jamana in y'an ta de ye o an ye maliyɛnw de ye on est fiers aussi k'a fɔ an ye maliyɛn ye hali n'a ma nɔgɔn bi Ala y'an ka ye an b'a doni ta an t'an ka faso labila foyi ye ayi o tɛ kɛ an t'an faso janfa mɔgɔ si ye ayi o tɛ kɛ gouverneur k'a dɔn an bɛ dugawu kɛ Mali ye walahi ni maliyɛn ko a bɛ dugawu kɛ Mali ye k'an b'i yɛrɛ de ma siga t'o la an bɛ dugawu k'an ka sɔrɔdasiw ye jango minnu ni mugu ni kisɛ bi kungo kɔnɔ n'u bɛ ka si basijalaw ni saridiniw kan Allahu akbar o ye tiɲɛ n'u dɔw bɛ kungo kɔnɔ u musow b'u kɔ a mɛnna n'u dɔw ɲɛ tɛ u denw na k'u embrasser Allahu akbar Aïdara an bɛ dugawu k'u ye inshallah o bɛ kɛ an bɛ dugawu k'u ye Ala k'u kɔlɔsi Ala k'u kisi amin amin min nin fɔ a ye siɲɛ caman an ka dugawu kɛli sɔrɔdasiw ye sɔrɔdasiw nege tɛ an yɛrɛ nege don Allahu akbar mɔgɔ o mɔgɔ bɔra ko n bɛ n jɔ i ni tɔɔrɔ cɛ dugawu kɛ o ka to ye dɛ siga t'o la non dugawu kɛ o ka to ye dɛ o ye wulibali n'o bɔra yen n'Ala ma far'i kan i yɛrɛ b'i ka ni bila dɛ Allahu akbar siga t'o la n tɛ se marifa ciko la ciko de ma s'i ma Ala kan'a kɛ n'o tɛ i b'a dasi Allahu akbar Aïdara akbar mana an bɛ Ala deli minnu ye layidu ta k'u kale faso ye an b'a ɲini Ala k'olu se amin amin ala sɔn n'an bɔra yen kuma ti janya bi dugawu bɛna kɛ Allahu akbar ni dugawu waati sera ne yɛrɛ bɛ min ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i ta fɔ mais si kana ɲinɛ Mali kɔ ayi an tɛ ɲinɛ a kɔ Mali ka gɛlɛ bi musalaha t'a la Allahu akbar mais nɔgɔya tigi ye Ala de ye an dalen b'a la ni dusukun kɛra kelen ye n'an bɛnna n'an ye ɲɔgɔn tɛgɛ minɛ n'an m'an yɛrɛ janfa faso bɛ bɔ nin degun in kɔnɔ siga t'o la Aïdara a ka dugawu kɛ Mali ye Allahu akbar bɛ kɛ surɔ an ye kuma caman fɔ aw ye yan silamɛya yɛrɛ kan Allahu akbar fɔra parce que min ma faamu silamɛya la kosɛbɛ n'i k'i b'o fɔ a bɛ mɔgɔw kabakoya siga t'o la k'a sɔrɔ tiɲɛ don Allahu akbar wulibali silamɛya tɛ komi action dɔ par exemple an bɛ wuli ka seli k'an kunbere minɛ k'an den wolo dugu la micro bi kule hayya ala sola hayya ala nin tɛ silamɛya ye non Aïdara Allahu akbar non nkalon don Allahu akbar wulibali sunkalo sera an ka sun ko Ala de ka yafa ye nin ye Ala bɛ yafa bɛɛ ma ni sunna kɔni sunkalo labɛnɛ k'o ye yafa ye a camancɛ ayiwa k'o kɔni ye Ala ka munɛ yɛrɛ ye ko wa a laban fana k'o y'a bɛɛ ka hɔrɔnyali ye ka bɔ jahanama ma jɔnni ko ten Aïdara u k'a ɲɛfɔ Allahu akbar u ka ko in ɲɛɲini kosɛbɛ dɛ siga t'a la n ka nkalon tɛ dɛ tiɲɛ yɛrɛ don Allahu akbar a ɲɛ de ma fɔ c'est-à-dire fo ka ko walawala mɔgɔw ye u ka se k'a faamu voilà n'u y'a faamu dɔrɔn bɛɛ bɛ lafiya kira o kira cira Ala fɛ a si ma ci ko an ka seli a tɛ Allahu akbar kira si ma ci Ala fɛ ko an ka su Allahu akbar kira si ma ci Ala fɛ ko an ka hiji Allahu akbar kiraw ci kun dir'u ma kana accessoires donna na par exemple la sisan n'i ye téléphone san téléphone santɔ i mago bɛɛ dɔrɔn de i ni mɔgɔ dɔ ka se ka kuma siga t'o la kibaru jumɛn bɛ yen a ka kibaru di ɲɔgɔn ma téléphone bɛ san nin de kama
mais téléphone kɔnɔna na ye tuguni i bɛ se ka fɛn wɛrɛw sɔrɔ a la i n'a fɔ vidéo jaw o n'a ɲɔgɔnna caman bɛ se ka sɔrɔ téléphone na machine à calculer b'a la n'i bɛ fɛ ka calcul kɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen i ka a tɔgɔ ye di téléphone b'o f'u ye i bɛ don yen k'i ka calcul kɛ yɔrɔ dɔ bɛ yen n'i bɛ lettre sɛbɛn o bɛɛ b'a la mais téléphone ma dabɔ nin si kama téléphone dabɔra de ne ni e ka se ka kuma mais nafa wɛrɛw sɔrɔla a la min t'o ye o tuma na silamɛya tɛ ko an ka seli an ka sun o tɛ silamɛya nana de an ka da ala kelen na an jogo ka ɲɛ an ka balo hɛrɛ la ala ka dugukolo kan dɔ kana dɔ tɔɲɔ diinɛ kabakolo diinɛ bɛɛ jiginna kɛ dabila pour que a ka balo ka ɲɛ yan n'a ka sa silamɛya banna pewu subhanallah la ilaha illallah idra a foyi tɛ nin kɔfɛ e bɛna ne ɲininka ko seli dun n b'a fɔ i ye o t'a la i bɛna fɔ sun n b'a fɔ i ye a t'a la i b'a fɔ jaga n b'a fɔ i ye a t'a la i bɛ sɔrɔ ka na n'i ye u na kun na Allahu akbar zamzamiyu seli a fɔra silamɛw ma silamɛw san 12 san 12 seli faridayalen tɛ Allahu akbar sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ yen mais silamɛw bɛ yen san 12 seli tɛ yen sun tɛ yen jaga tɛ yen hiji tɛ yen Allahu akbar seli nana cogo di wala ala kira sallallahu alaihi wasallam a ka sanayɛlɛ na ala ye seli d'a ma Allahu akbar cadeau cadeau Allahu akbar cadeau idra exemple la sisan ni gouverneur ko a ye t'a fɔ karamɔgɔ Ayidara ye ko mago b'a la n ka so kabini ne ma taa ne b'a fɔ ko n t'a dɔn gouverneur kɔni bɛna min kɛ nka n jigi n b'a fɔ enveloppe bɛ di yan o siga t'o la n b'a fɔ ayi faama ma n'i wele faama ko na i jigi bɛ da mun ka hɛrɛ tɛ yan siga t'o la o ye wulibali yɛrɛ ye ala kira sallallahu alaihi wasallam ala y'a wele ko a kana Isra wal Mi'raj la n'a bɛ fɔ a ma sanayɛlɛ seli faridayara yen de silamɛya san 12 ka muminiw to yen Allahu akbar Ayidara Allahu akbar seli bɛ d'a ma don min na i karamɔgɔ ta in ko tɛ non ale kalannen don kojugu Allahu akbar n bɛ fɛ ka dan ala ta de la wala zamzamiyu n b'i karamɔgɔ ta to a bolo e n'o k'o ɲɛnabɔ mais ne bɛ fɛ ka ala ta fɔ ka dan ye parce que e karamɔgɔ bɛ min dɔn ala t'o dɔn o tuma na ne bɛ dan ala ta la siga t'o la zamzamiyu Allahu akbar ala ko cogo di kira ala aqimi solata walima aqimu solata inna solata تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قرآن كودي سلي ديتوس ngo ala keto ka seli di ala kodi Allahu akbar ala ko kira ma seli mina hon wala afo mu'minu ka seli Allahu akbar muminu ka seli jaye muminu sɔrɔ ye ayu sɔrɔ ye la ilaha illallah Muhammad rasulullah Haydara ko kirama ta seli di muminu ma ko ne ala ko muminu ka seli ne ala kalena cɛnikɛla ti don alijinɛ na hasidi ti don alijinɛ na walimuso tigɛla ti don alijinɛ na faama jugu ti don alijinɛ na mais seli d'u ma ko n bɛ layidu d'u ma n'u ye seli kɛ ka ɲɛ n bɛ seli kɛ k'u jogo dilan Allahu akbar tanha anil fahsha a b'u bɔ walejugu la wal munkar hali ko min ti walejugu ye a kɔnnen don ala ko n'i bɛ seli ko ale ala de b'i ko k'i jɛ k'i bɔ walejugu bɛɛ la n'i bɛ dulɔ buteli 5 min ko n'i ye seli daminɛ don o don bɛ 1 bɔ a la fo dulɔ kasa bɛ nege bɔ i la ko seli de b'o kɛ seli ditɔ ala de ko ten ala de ko ten manil fara manil muhi manil mumitu manil nasir manil kafi wahid la ilaha illallah Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam Haydara alors mais anw bɛ se ka bila ala nɔ na cogo di ayi o tɛ kɛ
ka mɔgɔw nɛgɛn wallahi ka taa misiri bloqué Allahu akbar mɔgɔ fagalan Allahu akbar sonw hasidiw dabalijugukɛlaw n ti fɛ ka maa wɛrɛ tɔgɔ mɛn ne yɛrɛ kɔ Allahu akbar n ko bɛ karamɔgɔw bolo lahara dɛ Allahu akbar nin dira kira ma makan de nin dira kira ma makan seli Allahu akbar mais sun jaga hiji hali olu ma d'a ma makan Allahu akbar a bɔlen kɔrɔ kɔ makan ka taa madinɛ o tɔw dira a ma ye k'a k'a di muminiw ma Allahu akbar sunkalo banna sisan siga t'a la karamɔgɔ ye wajuli kɛ ka sunkalo mankutu fɔ a yɛrɛ bɛɛ b'a kalama an bɛɛ ye min kalan o de la n b'a fɔ karamɔgɔw ye an ka fɛn sɛbɛnnenw an k'u jateminɛ kosɛbɛ n'o tɛ mɔgɔw bɛ ka kodɔn de hakili bɛ mɔgɔw la mɔgɔw bɛ ka kodɔn mɔgɔw bɛ ka ko faamu n'i ye fɛn min fɔ mɔgɔw ye n y'a f'u ye an tɛmɛna yɔrɔ kan anw denmisɛnnin ma ni i ba ko suruku bɛ na i bɛ boli f'i bɛ n'i yɛrɛ faga parce que a bɛ fɛ i ka bɔ yen n'a ko n'i ma nin dabila suruku n'i bɛ na dɛ i b'i kɛ sewu anw ka denmisɛnninya bɛɛ kɛra ten mais bi a fɔ i den ma ko suruku bɛ na a b'a fɔ k'a bɛ min n'a ma suruku ye parce que o waati de sera quoi hakiliw de évoluera hakiliw dayɛlɛ i bɛ den min wolo a bɛ min dɔn i t'a dɔn o la anw minnu ko an ye silamɛ ye n'i bɛ kuma mɔgɔ fɛ ka mɔgɔ lakalan fɛn fɔ a ye min ni hakili bɛ ɲɔgɔn ye mais n'i ye fɛn fɔ a ye hakili bɛ min de fɔ ye n'ala ma fara i ka diinɛ kan a bɛ bin an ko ni sunkalo sera ko setanɛw bɛ fereke hali sini an bɛ k'a fɔ ko ni sunkalo kalo jɔra ala b'a fɔ bɛlɛkaw ka setanɛ bɛɛ minɛ ka nɛgɛ yɔrɔ kɔ d'u la k'u bɛ setanɛ bɛɛ siri k'u da setanɛ sirilen don dulɔso dayɛlɛlen don hali bi setanɛ sirilen don walimuso bɛ cɛ bolo hali bi setanɛ sirilen don chambre de passe wa a bɛ fɔ ten wa olu dayɛlɛlen don Amadu Bunu Hanbali denkɛ de y'a ɲininka nin na an ka karamɔgɔba dɔ bɛ yen ko Amadu Bunu Hanbali a denkɛ y'a ɲininka a ko buwa a fɔra ko ni sunkalo sera ko setanɛ bɛ fereke mais n fa ne ɲɛ b'a la ni sunkalo sera cɛnnikɛlaw bɛ cɛnni kɛ ko kumana k'o bɛ cogo di Amadu Bunu Hanbali ko a denkɛ ma k'u y'a ye cogo min na da la ten da la ten an tɛmɛ anw bɛ yɔrɔ min na bi ten tɛ yen bilen n bɛ fɛ ka min fɔ n m'a fɔ hadisa in tɛ tiɲɛ ye dɛ a ma faamu de mɛlɛkɛ tɛ setanɛ fereke dɛ ko ni sunkalo sera ko e k'i ka setanɛ fereke e yɛrɛ de bɛ juru don a la jɛnɛya ye haramu ye don o don mais ni sunkalo sera e ka setanɛ ma se k'i bɔ jɛnɛya la ko bon sunkalo in kɔni na nɛgɛ yɔrɔ kɔ don i ka setanɛ sen na sa ala bonya n'o ye an ka setanɛ anw bɛ kɛ mɛ k'u bɔ k'u keru anw bɛ taa jɔ ko setanɛ ferekera ka taa mini kabila min mun dabila la ko sunkalo sera alors ni maa min y'i miiri nin na ko karamɔgɔw ka nin kuma in u b'a fɔ a b'u siga diinɛ yɛrɛ la mais ka sɔrɔ a ɲɛ ma f'u ye sunkalo n y'a fɔ ye sunkalo min tɛmɛna sisan a kana k'i kɔnɔ i ka jurumu kelen ɲafara a kɔnɔ non hali n'a sɔrɔ n'i y'a kɛ k'a ɲɛ kelen ma yafa dɛ ala de ko kuranɛ kɔnɔ ya ayyuhal ladzina amanu كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون ala ko aw minnu wadalen bɛ ala la ni ala ye sunkalo wajibiya aw kan i n'a fɔ n y'a wajibiya mandon tɛmɛnenw ka cogo min na
i n'a fɔ n y'a wajibiya mandon dɛmɛnenw kan mais n y'a wajibiya cogo di la'allakum tattaqun ko lala ana siran ala ɲɛ lala ana ala ka danw bonya an ka sunkalo ta exemple don sunkalo kɔnɔ n'i sunna ko i ka jɛn i muso kɔ mɔgɔ muso ye haramuya mɔgɔ muso dagalen t'i ye yan mais ala ko non ni sunkalo sera e ka jɛn i muso kɔ tan denmisɛnninw e ka kɔɲɔ yɛrɛ kɛra a ma mɛn i bɛ denmisɛnniya 12 la e yɛrɛ bɛ muso min fɛ o de furul'i ma e sunnen don a donna so kɔnɔ sitana b'a fɔ a bɛ cogo di a ka di muso ye a ka di cɛ ye mais a b'a jira ala la ko an tɛ se ɲɔgɔn ma an nege bɛ ɲɔgɔn na mais anw bɛ ɲɔgɔn to ala kama i ye koba kɛ dɛ danti ala bato yɛrɛ min na fiyewu o de ye nin ye k'a to ala kama i bani muso la tile bɔra minɔgɔ b'i ni k'i faga jisuma filɛ nin ye i ka frigo kɔnɔ i ko non n y'a to ala ye mais o kumana ala bɛ fɛ minɔgɔ k'aw faga tan k'aw nege jalen to aw la tan kɔngɔ k'aw faga tan kɔrɔ si t'a la kɔrɔ b'a la a kɔrɔ ye min ye ne sera ka jɛn muso kɔ n halala muso kɔ ala kama ka jɛn ji min ta kɔ ala kama ka jɛn to dun ta kɔ ala kama ala ko n'i ye kalo 1 kɛ o entraînement na ni sunkalo sara ni e ye walimuso sɔrɔ i sera ka jɛn i ta kɔ yɔrɔ min na ko i bɛ jɛn wali ta kɔ ni ala kama ye siga t'o la o bɛ kɛ o kumana sunkalo ye min ye sisan n y'a fɔ ye siɲɛ caman sunkalo b'i n'a fɔ ala k'an kisi a fɔra an ye sisan e ko kɛlɛden dɔw labɛnnen don k'u bɛ ka na segu n'o fɔra an ye an jigi bɛ da jeli kan sɔrɔdasiw o kumana an kamana gannen taara sɔrɔdasiw nɔfɛ n k'a fɔra ko kɛlɛden dɔw bɛ ka na segu dɛ e ni sɔrɔdasi min b'a cɛ fɛn fila dama don koyi a belebeleba ye kelen ye kɛlɛminɛ o don filanan ye jumɛn ye entraînement o don mais n'a ɲaamina entraînement bɛ bɔ yen koyi o kumana sɔrɔdasi an taara fɔ sɔrɔdasikɛ ye k'u bɛna koyi sɔrɔdasi mago bɛ mun na sisan a ye minɛnw d'an ma kɛ a ye kɛlɛminɛ di o la an bɛ réunion kɛ joona u mago bɛ mun na marifaw grenadiw tutu an b'a bɛɛ ɲini k'a to n ko sɔrɔdasiw minɛ filɛ an m'an seko kɛ wa kumana sɔrɔdasikɛ bɛ na a bɛ dɔ ta a b'o dulon a bɛ dɔ semisi dɔ don a la ko kisɛ t'o don ayiwa o kumana gilet de bali wa a m'a dɔn pari bali n t'a dɔn ayiwa a y'o don a kan na ayiwa a y'a ka marifa ba ta ka kisɛ sekuru ta k'a ka fɛn ninnu charger an k'a bɛ cogo di a ko baara ɲɛna n ko bien mais a ma ban dɛ non sɔrɔdasikɛ sɔrɔla sɔrɔdasikɛ armena a tɔ ye jumɛn résultat sɔrɔdasikɛ bɛ bɔ ka taa jugu kunbɛn yan'a ka don segu an b'an tulo majɔ k'a kɛra de k'u sera koyi k'u ye jugu bɛɛ faga ka dɔw minɛ n'o kɛra an b'an pan o de ye sunkalo ye n'an ye sunkalo sun tan k'a ban ka ban an musow la ka ban an ka dumuni na ka ban an ka te wulilen nege la an ye kɛlɛminɛ ta kɛlɛminɛ tara an bɛɛ fɛ contre qui contre shetani kalo 11 kɔnɔ sunkalo mana bɔ yen kalo 11 de bɛ yen yanni sunkalo wɛrɛ cɛ o kumana an ye kɛlɛminɛ ta contre shetani ni sunkalo sera yɔrɔ min na ni shetani b'a daminɛ a b'a fɔ i ka affaire kɔrɔ in bɛ dɛ i ni denni tun bɛ ɲɔgɔn fɛ i b'a dasi a kun o banna o kumana a b'a fɔ faama ma nin dugukolo ye a ye nin namara i bɛ wari caman sɔrɔ nin na dɛ fo facture dɔ signé walima fo ceinture dɔ kɛ ceinture kolo dɔ sɛbɛn faama kɛtɔ ka sɔrɔ a fɔ non ne bɔra sunkalo la sisan n tɛ ala janfa a ye nin ta ne sen t'a la o ye marifa walolen ye sitani kunna ala b'a fɔ mɛlɛkɛw a ɲɛ b'u la wa o kumana a ye sunkalo baraji se b'u ye ka taa sunkalo bi kɛ de ka kalo 12 ka kɛlɛ kɔnɔ kalo 11 ka kɛlɛ kɔnɔ mais an ko sunkalo ye sunkalo de ye n'a banna dɔrɔn an b'a daminɛ galonfin a silamɛw an tɛna se ka taa yɔrɔ jan bilen
n bɛ da yan Allahu akbar mais an k'an jigi da faso in kan an ka dugawu kɛ Mali ye ko in bɛ nɔgɔya koyi inshallah ko in bɛ nɔgɔya dɛ Allahu akbar bato in kɔni sɛgɛnna fiɲɛ fɛ mais n'Ala sɔnna a bɛ bada sɔrɔ siga t'a la arabuw b'o de fɔ in hazzati riyahul ya'si markabana fa husnu zanni billahi yunjina sigi ni jigitigɛ fiɲɛ y'an ka kuru lamaga kɔgɔji kan anw dalen bɛ Ala la o b'an se bada la Allahu akbar o cɛ Mali bɛ bɔ tan hɛrɛ bɛ na ni Ala sɔnna Allahu akbar nin kɛnɛ ninnu ka dugawu ti bi wallahi a ti bi Allahu akbar mɔgɔ saba nana fatiri yira ne na u ko ne ko n'i bɛ Ala wele ko i bɛ belebeleba de fɔ ko wallahi olu bɛ Ala wele segu nin kɛnɛ in ka don min na a y'a sɔrɔ nɛgɛso de b'ale bolo ale ma moto ɲini dɛ a ye moto de mobili de ɲini mais a nana mobili kelen yira na ko mobili tile filɛ mobili jɔlen filɛ subhanallah Haidara Ala bɛ fɛn kɛ min t'o ye siga t'o la dugawu tɛ se ka bɛn yan o mɔgɔ dɔw bɛ yan olu y'a kɛ Ala ye Allahu akbar u dogolen don tiɲɛ o caman a bɛ mɔgɔw ɲɛna ko karamɔgɔw de ka surun Ala la bilahi anw dalen b'a la mɔgɔ bɛ nin jama in na o ka di Ala ye siɲɛ 100 ka tɛmɛ anw kan Allahu akbar Haidara Allahu akbar belebelew bɛ duguma de han siga bɛ duguma wallahi dɔ ye ko to Ala ye o b'o ni Ala cɛ Allahu akbar dɔ ye sinji tugu o b'o ni Ala cɛ Allahu akbar dɔ bana wali cɛ dɔ la ka sɔrɔ n'a kun sera a ma a bɛ hɛrɛ k'a ye a jɛnna o hɛrɛ kɔ ka kun n'a cɛ fantan ye o musow bi yan Allahu akbar o caman zamzamiw Allahu akbar o la dugawu minnu bɛ kɛ yan bin cogo t'a la ayi a tɛ bin nin kɛnɛ in kan n bɛ Maki fo Allahu akbar a y'i laminɛ Maki ale ye duloki de bɔ a kan na ko arabu kalandenw tɛ se ka to ten Allahu akbar siga n'an ye arabukan kalan n'i ma kɛ alimami ye fo n'i y'a sigi mɔgɔw kun i bɛ kɛ mɔri gɔnani dɔ ye Allahu akbar ale k'o ka bɔ a la tubabukan mɛnnaw bɛ baara kɛ yɔrɔ min na suraka kan fɔlɔ ye o ka taa ye Allahu akbar a nana fɔ ne ye wala ko a bɛna a don tiɲɛ yɛrɛ la ne y'a filɛ n ko a man kɛnɛ kosɛbɛ Allahu akbar siga jamana min n'i ti tubabukan yɛrɛ mɛn i ti jate o ne ko suraka kan ka baara kɛ o ye ko gɛlɛn ye Mali la yan a taa biro dɔ la kɛ i n'i ka duloki banni ka taa e k'a fɔ an karamɔgɔ minisiri bɛ yen wa mais u b'a fɔ tiɲɛ fu wallahi u t'e jate o mais dɔ ka na bonjour monsieur s'il vous plaît est-ce que le ministre est là sigi ko na yan wallahi an ka jamana in bɛ tan de dɛ n'i ti tubabuw ka kan fɔ dɔrɔn e tɛ maliyɛn yɛrɛ ye Allahu akbar Maki nana nin fɔ ne ye ko a bɛna baara daminɛ ne ko Ala k'a ɲɛ ne bɛ mun wɛrɛ fɔ o ko Ala k'a ɲɛ i bɛ dan ye nka i k'a dɔn a y'a ni gɛlɛya Allahu akbar ani faamaw sigira a gɛlɛyara bolo dɛ mais Ala sɔnna wallahi a bɛ sɔn bi jamana fanga ye papiye di k'a lajɛ arabukan fɔlaw bɛ se ka baara kɛ Mali fan bɛɛ fɛ cogo min na Maki a kɛra o sababu ye Allahu akbar c'est-à-dire min ye farafinya sɛgɛn dɛ dɔ ka dɔ mankutu dɔrɔn o gɛlɛyara farafinya ma dɛ o ka gɛlɛya Allahu akbar jango maliyɛnya Allahu akbar jango maliyɛnya Allahu akbar ne ma nin fɔ ye surakaw ka réunion dɔ bɛ kɛ san o san u bɛ suraka jamana bɛɛ wele ne yɛrɛ taatɔ don a la sisan Allahu akbar ko dugu in na Qatar u ye ne yɛrɛ invité ɲinɛ Qatar a réunion na u bɛ taa sigi arabuw bɛ taa ɲɛ cogo di arabuw bɛ se ka évoluer cogo di ka ku mɔgɔ tɔw la Allahu akbar san o san u b'a kɛ Allahu akbar kamalenni fitinin dɔ bɛ yen o de y'a ɲini u fɛ n'u bɛ sɔn ale ka kuma dɔw y'a essayer ka jɔ a na dɔw ko non ko ka kuma d'a ma Allahu akbar u ye kuma d'a ma a nan'i jɔ ka jama fo a ko arabuw an ti bɔ tan dɛ fo ka diɲɛ wuli fo n'an yɛlɛmɛna ko an ɲɛ bɛ Amérique Faransi yɔrɔ minnu kɔrɔ talen la
a ɲɛ bɛ yɔrɔ minnu na ɲɛfɛ k'u y'u ka maalankolonw de kɔrɔta ko mɛ aw y'a ka maabaw jigin aw y'a ka maabaw dɔgɔya fo k'a saati k'u la mɛ anw fɛ yan maa o maa bɛ se ka jamana in jɔ n'a tɛ nin ka hakilila la n'u m'i fa u bɛ maa fa la u bilen na o de ye farafinya nagasi maliyɛn dɔ k'i jɔ k'a bɛ dɔ tanu o gɛlɛyara an ma kosɛbɛ Macky a ye baara kɛ histoire kan k'a sɛbɛn a ye baara kɛ jamana ye dɛ Macky yɛrɛ kɔni tɛna taa sigi biro kɔnɔ mais a ye biro labɛn arabukan fɔlaw ye a foli o la n'an da de n'o kan ala b'a ɲininka farafinya bin yɔrɔ ye nin ye dɛ dɔ ka dɔ fo dɔrɔn ka dɔ ka ɲuman fɔ o de gɛlɛyara an ma pewu o de la n y'a fɔ ye a ka kɔrɔ a kana nin arisere dɛ a kana to maa ka nin mɛn dɛ cɛ dɔ de sugora k'a taara lahara kɛnɛ kan a y'a sɔrɔ dagaw de sigilen don jahanɛmɛ kɔnɔ mɛlɛkɛw kɛn bɛ ka dagaw datugu k'u tindi daga dara kili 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 mɔgɔw bɛ daga kɔnɔ tasuma b'u kan u bɛ ka tobi daga kɔnɔ o bɛɛ kɔ mɛlɛkɛw kelen bɛ ka daga datugu mɛ daga dɔ bɛ yen o dayɛlɛlen don wa gardien t'o kunna ko cɛ ko mɛ ko nin ye u nɔrɔ bɛ daga min da la nin ye ko nin ye jumɛn ye o ko nin ye américain de ye ko n'u ma ninnu ka daga da dɛrɛn kan ko ni maa kelen sera ka bɔ k'a bɛ tɔ bɛɛ labɔ ko dɔ in dun ko non ko nin ye Rusi ye ko ni ninnu ka daga ma datugu k'a dɛrɛ ko ni maa kelen bɔra a bɛ tɔw labɔ mɛ ko dɔ dayɛlɛlen filɛ gardien tɛ yen k'o ye maliyɛnw de ye ko parce que olu yɛrɛ ti sɔn maa ka bɔ jango ye ka bɔ k'an bɔ manil fard manil muhi manil mumitu mani nasir manil kafi wahid la ilaha illallah sallallahu ta'ala alaihi wasallam haydra boy k'an bɔ an bɛɛ ta bi tiɲɛ de mais an ti sɔn e ka yɛlɛ parce que e ye Amadu Kulubali ye anw ye Dramani Jara ye ayi i b'i jigin de an b'i sama i b'i bin an bɛɛ b'i to yan mais an k'a to Kulubali kɛ ka taa o k'an tɔw tɛgɛ minɛ taara an yɛrɛ bɛɛ na wuli non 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 i t'i yɛlɛ o i b'i jigin de mais Mali tɛ dɛ nkalon don Mali tɛ anw ka faso ti sɔn o ma hali ni dusukun tiɲɛnenw bɛ yan anw ka faso b'o sanfɛ an ka faso b'o sanfɛ dɛ dɔ ta fɔtɔ tɛ nin ye Macky kɔni a y'o kɛ Mali ye mais jɔyɔrɔ wɛrɛw b'a bolo gundo la mɔgɔw ka bɛn na ne hakili la dugutigi dɛsɛra a dɔw ma mana fɔ an ka ni min ye min kɛ ɲuman na jamana in kɔnɔ an k'o fɔ sa o ti foyi tiɲɛ an k'o fɔ ni min man ɲɛ an k'o dilancogo ɲini o tigi fɛ a ka dilan n'o kɛra jamana o jamana na an bɛ taa ɲɛ mais n'a bɛɛ kɛra hasidiya ni ɲɛngoya ye e ti taa ne ti taa an bɛ mɛn sɛgɛn na dɛ ala k'an dɛmɛ ala k'an dɛmɛ u ko ne ye nin fɔ karamɔgɔ dɔw murutira ko seli yɛrɛ min bɛ kuranɛ kɔnɔ ala ye seli ko hakɛ min fɔ kuranɛ kɔnɔ i n'a fɔ kuranɛ kɔnɔ a ye seli a ye seli jɔ seli ko a bɛ siɲɛ 100 bɔ kuranɛ kɔnɔ a ye tiɲɛ fɔ kɛ a ye seli a fɔ cogoya wɛrɛ a fɔ cogoya dɔ la ala ko a ye seli a fɔ cogoya dɔ la ala b'a fɔ seli mais a t'a fɔ seli a fɔ seli jɔ de ala y'o minnu fɔ seli kuranɛ kɔnɔ tiɲɛ yɛrɛ la n'i y'a jate 100 don dɔw ko 102 yɛrɛ don y'a dɔn a cayara dɛ 102 fɛn o fɛn na o cayara dɛ o tɛ seli ye mais ale ɲinɛna min kɔ kiraw ci kun jogo ale ɲinɛna o fana kɔ kuranɛ kɔnɔ seli 100 bɛ kuranɛ kɔnɔ tiɲɛ don dɔw ko 103 mais a ye sira ala ɲɛ a y'a jogo ɲɛ a ye sira ala ɲɛ a y'a jogo ɲɛ o 1000 ani 500 ani 4 o de bɛ kuranɛ kɔnɔ
seli kɛmɛ b'a kɔnɔ ça c'est vrai tiɲɛ yɛrɛ don a ye seli o kɛmɛ b'a kɔnɔ mais a y'a jogo ɲɛ o 1500 ni 4 de b'a kɔnɔ Allahu Akbar siga a ye seli a ye sun seli dama tɛ bilen dɛ a ye seli a ye sun a ye jaga bɔ a ye hiji n'i ye kuranɛ bɛɛ lajɛ o bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn kuranɛ kɔnɔ 2%. Allahu Akbar 2%. kɛmɛ o kɛmɛ 2 fila Allahu Akbar seli ni sun ni jaga ni hiji a bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan o bɛ bɛn kuranɛ kɔnɔ 2% de ma Allahu Akbar mais a y'a jogo ɲɛ a ye jigi tugu fara walimuso la a ye kɛ ɲɔgɔn fɛ a ye baara kɛ tiɲɛ kan n'i y'o lajɛ kuranɛ kɔnɔ 24%. kɛmɛ o kɛmɛ 24 Allahu Akbar kɛmɛ o kɛmɛ 24 de bɛ bɛn jogo ma Allahu Akbar mais a ye seli a ye sun a ye jaga bɔ a ye hiji kɛmɛ o kɛmɛ 2 fila Allahu Akbar 2 fila 2%. Allahu Akbar ne kun y'a fɔ o don n ko a cayalen 4% ye mais n ko hakili tɛ a da la n ko mais a cayalen 4% ye mais an donna k'a ɲɛɲini k'a sɔrɔ 2% de don 2%. Allahu Akbar a bɛ duguba Allahu Akbar a faamuna mais a ye siran Ala ɲɛ a k'a jogo ɲɛ 1500 ani 4 24% kuranɛ kɔnɔ. Allahu Akbar kuranɛ biya Kulibali mais a yɛrɛ ka nin lajɛ sa jɔnni bɛ se ka jogo kɛlɛ mais k'a sɔrɔ e yɛrɛ t'i fɛ fiyewu jogo juguya ka se e ma n'a fɔra i ka nafolo sonyɛna a b'i degun kojugu e yɛrɛ t'i sɔn mais n'a fɔra dɔ ta sonyɛna e ko k'a ka astaghfirulahi wurudi ko Ala bɛ yafa n'i ye mun diinɛ ye mikoro kɔni bɛ kule dɔrɔn hali fajiri na u y'a da don ne yɛrɛ ka ansaruw ka misiri o y'a daminɛ u ko hayya ala sola ne ko subhanallah n k'a daminɛ an b'o la dɔrɔn yan fɛ côté fana o kulela subhanallah zamzamiw Bamakɔ ne ka misiri ne kun bɛ voyage la ne nana sɔrɔ kɛlen bɛ ka mikoro da 4 bila ɲɛfɛ ka da 2 bila yan ka da 2 bila yan da 8 n'a kulela Bamakɔ bɛɛ b'a mɛn ne nana ne ko nin ye mun ye n ko a y'a mikoro bɔ n ka misiri la a y'a bɔ a la subhanallah zamzamiw mɔgɔw bɛ seli heure dɔn wallahi n'u k'u tɛ seli waati dɔ ni mikoro ma kule u bɛ t'u ka bitigiw dayɛlɛ a heure kɔnɔna siga t'o la u bɛ taa yen arajo b'u wele wa ayi u tɛ wele i bɛ min fɛ i b'o heure dɔn a jira kule mɔgɔ kunna haramu don sigi y'a fɔ mɔgɔ tɔɲɔ don Allahu Akbar Ala m'a fɔ kira m'a fɔ sigi wa Ala t'a fɛ kira t'a fɛ nin man d'u ye dɛ mais hasbunallah n sɛbɛnnen bɛ Ala la Allahu Akbar nkalon don subhanallah zamzamiw Allahu Akbar hasbunallah a jira an y'a gosi yan o kɛra ne fa ni na n ba ni na karamɔgɔ bɛɛ wulila u tɛ seli yɛrɛ fɛ seli de ye mikoro ye u tɛ seli yɛrɛ fɛ Allahu Akbar an b'o la Ala sinna ka na ni cɛ dɔ ye Magan ten Ben Salman sigi a ko n'a ye mikoro mankan mɛn Magan ko Allahu Akbar sami Allahu liman u t'a ɲɔgɔn si kɛ Allahu Akbar karamɔgɔw wulila a ko kuma ca n da ale ta la ko ka na ni karamɔgɔ ye a ye karamɔgɔ bɛɛ wele k'u sigi a ko ne ye faama min ye ne y'a fɔ muso ni denw ye a y'o de kɛ a nommé ne k'a kɛ uruwa ye sisan ni uruwa tɛ yen ale de bɛ yen a y'a muso n'a denw sigi a ko bon ne tɛ faama aw ka faama ye dɛ ne y'aw fa de ye n ye i cɛ de ye n ka fanga tɛ boli aw kan n'i ye min kɛ min man ɲi an k'a fɔ ɲɔgɔn ɲɛna ne ka fanga tɛ boli aw kan dɛ a tɛ boli aw kan cogo min na a tɛ boli maa ka dugu kɔnɔ ten n b'a kɛ tiɲɛ kan a ye Magan karamɔgɔ bɛɛ wele k'u sigi o b'a sɔrɔ u ye Magan karamɔgɔ dɔ ɲininka ko dɔw ko mingoro mankan in man ɲi a ko a ka ɲi k'u ka kule k'u k'a bila a dan yɛrɛ la ko parce que k'a man di Ala juguw de ye k'u ka mikoro bila a dan na ale de ko ten a kasɛti bɛɛ bɛ n bolo o de la ne Hayidara ko n k'o dɔrɔn ka na siga kɔ ne ka dalilu bɛɛ bɛ n bolo o de y'an sigi yan koyi subhanallah zamzamiw a ko ten a y'o min fɔ o bɛ ne bolo mais faama y'u wele ka na
k'u ko ko mun Allahu akbar ko tare mikoro ye suna ye wa u ko ko ayi Allahu akbar ko farida do wa u ko ko ayi Allahu akbar a ko kumana aw dun ye ne sɔsɔ ka da mun kan voilà ko non k'o tɛ ko mɛ ko a ka diɲɛ n'a ye ni misiri welela mikoro ka sɔrɔ ka bɔ a la kalan tɔ ka kɛ ten o ti kɛ mikoro la Allahu akbar a ko non mikoro yɛrɛ de bi mɔgɔw tɔɔrɔ sigiɲɔgɔn fɛn o fɛn bɛ hôtel la a si tɛ se ka sunɔgɔ Allahu akbar fajiri bi wele selifana bi wele lazara bi wele fitiri bi wele safo bi wele ko mɔgɔ si tɛ se ka lafiya hôtel o hôtel bi yan Allahu akbar ko mais est ce que mɔgɔ tɔɲɔ ala m'o haramu wa siga t'o la ko ala y'o haramu mais ko tuma na ni misiri wele k'a de bi mɔgɔw la na o mais a bɛ mɔgɔ minnu tɔɲɔ misiri wele k'a b'o daga wa ayi ko ayi Allahu akbar a ko bɔn tuma na a ye min fɔ n jɛnna n'a ye mais a ye mikoro dimini ye sigi a y'a tila 4 ye ka tila 3 bɔ a la a ka tila 1 to a la Allahu akbar an ka mɔgɔw taara Maga ni Madinɛ u ye ne yɛrɛ wele ko Ayidara ko walahi an filɛ an ka hôtel la ko n'i m'i tulo ma jɔ sɛbɛ la ko i ti misiri yɛrɛ mankan mɛn bilen Allahu akbar ne ko a kɛra ala ta ye sisan sigi abali mais silamɛya bɛ se ka na mɔgɔw tɔɔrɔ cogo di ayi o tɛ kɛ banabaatɔ b'i bolo wallahi a lafiyara sisan a ye sunɔgɔnin dɔ sɔrɔ sɔni u b'u ka mikoro déclencher ka sɔrɔ u ma ala tɔgɔ fɔ fɔlɔ dɛ déclencheli yɛrɛ dama i jaabi tigɛ Allahu akbar o ye tiɲɛ hayya ala sala n'o kɛra dɔrɔn i ka banabaatɔ b'i wuli sigi mais mun na pourquoi Allahu akbar abali pourquoi Allahu akbar an bɛ jɛ ni fanɛ ni banini ye dɛ mais an tɛ karamɔgɔ kɔni sɔrɔ face à face ko i bɛ se k'a wuli n'i y'a wuli i bɛ wuli subhanallah ajra Allahu akbar abali silamɛya ti maa tɔɲɔ ayi o tɛ kɛ silamɛya nana de an ka lafiya comme gouvernement gouvernement t'an bolo yan b'an bolo gouvernement kɔnɔ policiw bɛ yen o bɛ yen gendarmew bɛ yen sɔrɔdasiw bɛ yen a tɔgɔ ye di tasuma fagalaw tɔgɔ ye di sapeur pompiers bɛ yen mais nin bɛɛ kun ye mun ye ko jamanadenw ka lafiya siga t'a la jamanadenw ka lafiya Allahu akbar ni ne kamana ganna n'i ye n yɛlɛmɛ n'i ye polisi ye dɔrɔn hakili bɛ sigi siga t'o la n'i ye tenitigi ye dɔrɔn hakili bɛ sigi Allahu akbar o n ko ça va parce que tenitigi dɔ bɛ yan mais mun na mais a bɛ ne hakili sigi mais a bɛ so siran siga t'o la a bɛ so siran kumana jamana sigi ko jamana tɛ se ka taa ni sariya dɔw tɛ kumana gouvernement ye sariyaw sigi n'i ye nin kɛ nin bɛ k'i la n'i ye nin kɛ nin bɛ k'i la ko a ti ɲɛ ni kasobonw ma jɔ siga t'a la kasobonw ma jɔ an kama dɛ kasobonw jɔna an cɛnnikɛlaw de kama siga t'o la min ye e muso tigɛ jamana bɛnkan ko a y'a minɛ ka taa don kaso la cɛ muso ka to a bolo Allahu akbar o ye tiɲɛ jamana ye sariyaw de sigi ta a ka sariya papier ba in tɔgɔ ye di constitution sigira article 1 article 20 article 30 pour que jamanadenw ka lafiya a bɛɛ sigira de hali n'a ti kɛ ten a sigira ten Allahu akbar o ye wulibali jamanadenw ka lafiya Allahu akbar bon o tuma na polisiw taara marifa dir'u ma gendarmew taara marifa dir'u ma sɔrɔdasiw taara marifa dir'u ma ko u k'an kɔlɔsi ko tɔɔrɔ kana an sɔrɔ siga t'a la o tuma na est ce que ala min ye an bɛɛ da o adamaden dɔw hakili y'a ye o ko jamana tɛ se ka balo ni sɔrɔdasiw ma ta o mais o ala b'i ɲinɛ sariya dɔw dili kɔn an ma an ka se ka balo hɛrɛ la ayi a tɛ ɲinɛ a kɔ o sariya de ye kuranɛ ye Allahu akbar a bɛ yan u y'a kɛ su saraka bɔla de ye k'a kɛ sokura jɔ dugawukɛla de ye la ala ko an miira la ka baara kɛ n'a ye ko jamana b'i lafiya o de ye an ka constitution ye silamɛw ka constitution tɛ dɛ diɲɛ bɛɛ ni baara kɛra ni kuranɛ ye bilahi marifa bɛ bila sɔrɔdasiw bɛ rentrer tribunal bɛ datugu ni baara kɛra ni kuranɛ ye foyi tɛ kuranɛ kɔnɔ laadiriya kɔ ni laadiriya bɛ yen marifa bɛ taa wa ni laadiriya bɛ yen tribunal bɛ dayɛlɛ wa ni laadiriya bɛ yen kasobo bɛ dayɛlɛ wa karamɔgɔw lahara a y'a labɛn dɛ a bɛ fɛn dɔ fɔ dɛ zamzamiw Allahu akbar a silamɛw a bɛ hakɛ to n ka kuma janyana Allahu akbar n y'a fɔ comme dugutala caman de bɛ yan minnu kun kan ka taa bi ni dugawu kun kɛra wula fɛ
mais tile ɲɛsiranya kama ala yɛrɛ sina ka nɛɛmaba jigi segu ten ala ni ce nin bɛ y'a ka dugawu de ye koyi wallahi ala bɛ nin taamasiyɛnw de kɛ ka yira u la ko an ka ɲɔgɔn minɛ ko an ka kɛ ɲɔgɔn fɛ dunan dɔ nana dɔ bɔra dugu dɔ la ka na o n'a balima dɔ ye ɲɔgɔn ye segu ye u nisɔndiyara ka yɛlɛ ɲɔgɔn fɛ ka balimaya kɛ wallahi ala bɛ hinɛ dɔ kɛ o kama aw bɛ dugawu minɛ filɛ min ye o tɛ o ne ka kɔlɔsi bɛ n bolo karamɔgɔkɛ bɛ wurudi la karamɔgɔkɛ bɛ ci fɛ muso b'a cɛ kunbɛn dɔrɔn k'a cɛ embrasser nasɔngɔ ma sɔrɔ cɛ min bolo k'a fɔ cɛ hakili sigi sa ne ka 400 filɛ nin ye ne yɛrɛ bɔra o ka n ka kale baara kɔrɔ ye o kɛ sini nasɔngɔ ye ala bi nisɔndiyali min kɛ o la karamɔgɔkɛ min n'a ka kɔlɔsi ye misiri kɔnɔ kabini sunkalo jɔra dɛ t'i ci fɛ muso in ta ka ca ta ye bilahi alazim dugawu minɛ sari ti ye hinɛ de hinɛ ka hinɛ ɲɔgɔn na ka hinɛ ɲɔgɔn na i balima bɛ yen i yɛrɛ b'a dɔn gɛlɛya bɛ segu bi gɛlɛya bɛ mali kɔnɔ bi dumuni ma sɔrɔ ala ye dɔɔnin min d'e ma ka malo bɔrɛ kelen ta k'a bila wotorontigi kunna taa nin di n dɔgɔkɛ ma n kɔrɔkɛ ma n tɛnɛmuso ma bilahi aliyul azim i ka san ba kelen alabato t'a sɔrɔ a t'a sɔrɔ Sheikh Abdul Qadir ko lukmatan fi jawfi ja'iin khayrun min bina'i 1000 masjid Sheikh Abdul Qadir ko ale min ye wurdi batigi yɛrɛ ye wurdi caman nɔrɔ tugura kadiriya de la Sheikh Abdul Qadir ko i ka lɔgɔmaya kelen ta dɔrɔn k'a di kɔngɔtɔ ma a k'a dun k'o ka di ala ye i ka misiri 1000 jɔ ala ye ko cɛ misiri ɲumanba jɔ ala ye y'a dɔn o ye baraji da yɛrɛ mais k'i ka kɔngɔtɔ kelen kɔnɔ fa k'o ka di ala ye misiri 1000 jɔli ye u y'an tromper u ye diinɛ in tiɲɛ ka kɛ kɛrahiya diinɛ ye an yɛrɛ silamɛ dama tɛ ɲɔgɔn fɛ anw minnu ko an ye tasawufu mɔgɔ ye an yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn fɛ minnu ko olu ye sunamɔgɔ wahabiyaw ye an n'olu tɛ ɲɔgɔn fɛ si tɛ si fɛ o ye mun diinɛ ye o ye mun diinɛ ye anw de y'a yɛlɛmɛ ka kira ka kuma bɛɛ yɛlɛmɛ k'an ka seko ka kuma yɛlɛmɛ an ka maaba minnu tɛmɛna k'u ka kuma yɛlɛma a ye ɲininkali kɛ segu yan waliyu du de bɛ yan maaba du de bɛ yan sekoba du de bɛ yan n'u faw n'u mɔkɛw tun bɛ taa maa ti tugu u la u faw donna ni jogo de ye u mɔkɛw donna ni jogo de ye ni jogo tɛ maa ti tugu i ka fisa maa o maa i ti tugu a la mais ala y'u tɔgɔ to fo ka diɲɛ wuli parce que u ye fɛn kɛ ala ye u y'u yɛrɛ dɔgɔya ala ye jogo ɲɛna ala ye u y'u ka mara dilan ala ye segu yan ye duguba de ye dɛ cɛkɔrɔbaw ɲininka u ka histoire f'u ye n y'a f'u ye kabini sɔrɔ segu ka bonya tɛ silamɛya ye bamanan kafiriw tɛmɛna yan segu dɔnna a mɛnna o la fo an ka segin an kɔ dɔɔni an ka taribiya yɛlɛma an ka lamɔ yɛlɛma an k'an janto an denmusow la an k'an janto an denkɛw la sɛgɛn n'a ta bɛɛ bi ka fisa kunu ye n'i ko fɛn tɛ yen bi ɲarɔ karamɔgɔw tɛmɛna waati min na fɛn de tun bɛ yen miliyari tɛ mɔgɔw kunna bi olu tile dɔw tɛmɛna duloki bɛ tɛmɛ 2 ka mɔgɔ bolo mais bi 10 dan b'an bɛɛ bolo gɛlɛya de bɛ yen an banna denbaya de ladonni na o maabaw tɛmɛna segu yan ni jogo de jirilakaw tun bɛ yan ka cɛkɔrɔbaw ye baarabaw kɛ yan sosolakaw ka cɛkɔrɔbaw ye baarabaw kɛ yan camunakaw ka cɛkɔrɔbaw ye baarabaw kɛ yan segu yan mais u bɛɛ tun bɛ mun ka jogo
sigatula yaro karamɔgɔ tɛmɛna yan o kɛra o kɔni tɛ ko mɛnɛw ye yɛrɛ ayi o ma mɛn mais n'an sina ka na yɛlɛmɛ ten palaw ka silamɛya yɛrɛ kɛ asaw furulayi fɔ dɔrɔn walimuso ko t'a tiɲɛ hasidiya t'a tiɲɛ suɲɛni t'a tiɲɛ Allahu akbar ay sabali Allahu akbar ni jogo tɛ foyi tɛ yen sigatula wa silamɛya yɛrɛ bɛɛ ye jogo de ye Allahu akbar kɛnɛ kan seli donna na ko a b'an dɛmɛ k'an jogo ɲɛ sun donna na ko n'an ye sunkalo sun ka ban i muso la ko ni sunkalo sara i bi ban walimuso la sigatula fɛn o fɛn dira silamɛya ma a bɛɛ dira de ka fara n k'a de kan Allahu akbar mais an ye jawharu yɛrɛ bila ka silamɛya yɛrɛ bila ka seli ta wallahi abdallah hasidi e ye silamɛ ayi anaka ja trompel sugu la ka maa wɛrɛ ka nafolo de to e ye silamɛ mais misiri tɛ seli ni si kun Allahu akbar o tiɲɛ Allahu akbar ala ka tiɲɛ dɛmɛ amin amin ala sɔn ala ka tiɲɛ dɛmɛ amin amin an bɛna dugawu di dugawu kalannaw ma k'aw ladɔnniya k'a fɔ nin sanga in de la an karamɔgɔ ye yamaruya di ustaz aba koyita ale ye dugawu kalan o kɔfɛ a sɔrɔla ka don ni mɔgɔw ye hadara kɔnɔna na i n'a fɔ aw yɛrɛ kun bɛ a kalama cogoya mun na fɛn o fɛn b'i kɔnɔ ko k'a bɛɛ bila k'i ɲɛsin ala ma i bɛ mun fɛ k'o fɔ ala ye wa bɛɛ lajɛlen donna hadara kɔnɔna na nin cogoya in de la ŋunankaw kun bɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ sabula maaw n'u haminako n'u gaminako de nana nin kun ye an ye segu a mawuludu duwawu kuncɛ kɛnɛ kan min kɛra ka bɛn avril kalo ale tile 28 ma san 2024 ɲinantaw kɛra hɛrɛ kɔnɔna na wasa kɔnɔna na ala k'an si jɔ ka san wɛrɛ ta kɔnɔ an bɛ duwawu kɛ an ka sababu ɲuman ye an fana an karamɔgɔ ani an ka mali haut conseil islamique ɲɛmɔgɔba a seyidi sheikh usman madan haidara si ni kɛnɛya ala ko o di a ma ka allah subhanahu wa ta'ala deli ala ka nin kɛ hɛrɛ ye segu ma ala k'a kɛ hɛrɛ ye mali fan 14 bɛɛ lajɛlen ma duwawu minnu donna ala ka a bɛɛ minɛ ka aw fo ka aw waleɲuman dɔ sanfɛ fo duguma ka duwawu kɛ sigida wɛrɛ bɛ ala bolo ala ko yira an na wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu كأنهم هربا أبدال أبرهات أو عسكر بالحصى من راحتي رومي نبذا به بعد تأسبيه ببطنهما نبذ المسبيه من أحشاء ملتقيم مولاي